Aw ni yakuma, bi an bɛna épinard de sauté. A b'a dɔn, épinard ka di kosɛbɛ ne nimanaw wa, ani buru fana ka di dɛ. Kuma dɔ la, épinard bɛ bɔ ka fan bɛɛ fa. An b'an ka épinard san, i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'an ka épinard bɔ a kala la ka sɔrɔ k'a kɛ ji la. O kɛlen kɔ, an bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la waasa mikɔrɔbu bɛɛ ka fa ka bɔ a la. O baara ɲɛnabɔra, an b'a sigi kɛrɛfɛ miniti damadɔ ka sɔrɔ ka na an ka marinade verte ko ɲɛnabɔ. Marinade verte in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi, persil, poivron, l'ail, an b'olu susu ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An b'an ka épinard koli laban kɛ ka sɔrɔ k'a tigɛ k'a kɛ kun ye, kun min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma. An ka da kalayalen, an bɛ sogo k'a la, an bɛ sɔrɔ ka kɔgɔ fara a kan. Nka ne ka kɔgɔ in cayara n bolo bi. I b'a dɔn, don bɛɛ tɛ ban ni sɔgɔma ye koyi, ne nimanaw. N'an ka sogo yiranna n'a ji n'a tulu ye, an bɛna jaba tigɛ k'a k'a la. Jabako in na, i bɛ jabako in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma, nka ne ka jaba in kɔni, ne y'a caya dɔɔni. An bɛna jaba yiran n'a ye sisan miniti damadɔ. I bɛ tulu dɔ k'a la dɛ, i b'a yiran. A yirantɔ la, an bɛ marinade verte in k'a la, n'o ye marinade binkɛnɛ ye. An b'an ka da datugu miniti damadɔ waasa jaba ji ka bɔ. N'o kɛra min kɛ, a bɛ yiran ka ɲɛ wa jaba kolo bɛ fa. O kɛlen kɔ, an bɛ sɔrɔ k'an ka da ji don. An b'an ka da ji don ni ji ye, ji min bɛ se k'an ka sogo in mɔ. A yɛrɛ b'a dɔn, sogo dɔw jalen don, sogo dɔw ka ɲi nɔ. An bɛ don min na i komi bi, nura kɔni, o de kɛn bɛ ka ne nimanaw kɛri lanbani wuli dɛ. Ayi, an tɛ se ka kafe min a kɔ bi koyi. Awɔ, ale ka di dɛ. An ka da sera, a yɛrɛ ɲɛ b'a la, an ka sogo mɔna. N'an ka sogo mɔna dɔrɔn, an b'an ka épinard k'a la. N'a y'i diya, i b'a tigɛ k'a misɛnya kosɛbɛ dɛ. An bɛ forontobanin kelen fila la ka sɔrɔ k'a datugu miniti damadɔ. Épinard bulu, ale mɔ man gɛlɛn. Ne yɛrɛ ka ji kun bɛna caya dɔɔni. Ni funteni wulila ale la dɔrɔn, i b'a ye ani bɛ sin ka magaya tentɔ. N'a mɔna waati min na dɛ, an bɛ sɔrɔ ka na tulu funfun a sanfɛla la. N'an ye tulu funfun a sanfɛla la dɔrɔn ka waatinin kɛ, o y'a selen ye. Nimanaw, n'a y'aw diya, a bɛ épice k'a la, nka bi ta in na, ne ye poivre mugu dɔɔni dɔrɔn de fili a ɲɛfɛ. Wa n'a y'an ja, an bɛ shɛfan yɛrɛ balabala k'o da kɛrɛ la. O n'a ka di kosɛbɛ dɛ. Ani kini ka di cogoya min na, ani buru ka di ten. Aw bisimila.